Balmo ani Nyangma, Netoko Fatou de la revue des séries du Mali Film. Bienvenue aux nouveaux abonnés, abonnez Kro ani Nyangma. Donc, munu au fin fait kan name anuche awal lamela. Donc, au kana hésiter de. Donc, ni avis ba volo droit aya fo commentaire là. Avis manake fin ou fin aya be fo commentaire là. Donc, bi barobe aya ni awadeka. Épisode 18 à 20. Et épisode follow. B'a fɔ Mori escroc ninnu a ko b'olu kan komi a cayan bɛ dugu la sisan a cayan bɛ yɛrɛ de bɛɛ de ko il faut que n ka dɔ sɔrɔ mɔgɔw poche kɔnɔ donc maintenant comme mɔgɔw dalen no ko ninnu na donc ce qui fait que caman arnaqueur caman de bɛ nin côté la arnaqueur caman de bɛ u bɛ tiɲɛniw kɛ so kɔnɔ u bɛ mɔgɔw terima fila kunkari ɲɔgɔn na furuɲɔgɔnmaw kunkari ɲɔgɔn na dukɔnɔmɔgɔw u bɛ tiɲɛni yɛrɛ de la du kɔnɔ mais comme nin fɛnɛ bɛɛ pour que u ka se mɔgɔw la tiɲɛni ka se ka kɛ du kɔnɔ ne yɛrɛ bolo parce que danaya de tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw hakilinata ye mun ye o yɔrɔnin na parce que ne bolo danaya de tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni danaya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ et puis ni kuma communication donc n kɔni n tɛ se ka kuma fɔli la dɛ communication foyi t'o bɔ n'o bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ du kɔnɔ a ka kɛ furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ mais a ka kɛ kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ ye kuma de communication de ye nin bɛɛ ye donc sisan ninnu escroc ninnu u ka can dugu kɔnɔ sisan parce que mɔgɔw danaya tɛ yen bilen quoi danaya tɛ yen donc mun mana fi u ye u bɛ da o de la comme sisan n'i nana ko bɛ ɲagami aya ni awa ni ɲɔgɔn cɛ i nana ko pour que i ka ko dɔ filɛ aw ka denko la e nani donc sisan ne ɲɛ bɛ nin na ni muso in i y'i kanto aya ma ko ni muso in buramuso min b'i bolo tan k'a bɛ poison de k'i ka dumuni na pour que ka se k'i faga a donna tan a bɔra tan et puis k'a fɔ buramuso ye ko k'i buramuso kɔrɔba de ye a cɛ faga et puis ko sisan ko de y'a cɛ faga et puis en plus k'a bɛ fɛ ka muso kura wɛrɛ di i cɛ ma e nala kɛra cɛ nin ko sugu yɛrɛ mɔgɔ min b'i yɛrɛ kalama donc aya ni awa yan'aw ka kuma donc a y'aw furugu ɲɔgɔn kɔrɔ tile filanin na aya yɛrɛ dumuni ka di ye mun ye aya y'i ban sɛ la k'i ban dumuni na ko parce que ko bɛ k'ale bara depuis kuma jumɛn e bɛ so in kɔnɔ e bɛ ka dumuni kɛ don o don foyi ma finme sɔrɔ jɛmen sɔrɔ mais mɔgɔ wɛrɛ de nana fɔ ko karisa bɛ k'e bara donc e y'i to la pour que e ka n'o ka dumuni dun surtout surtout sɛ a banna et puis awa depuis aya bɛ so kɔnɔ kuma min na kuma bɛɛ fɔra awa aya tɛ mun ladilikan kuma f'e ye a tɛ mun ladilikan kuma f'e ye c'est vrai que muso filako in a b'o fɔ siɲɛ caman mais k'a y'a burankɛ fɛnɛ faga o fana kuma sugu awa aw nin bɛɛ ye ɲɔgɔn parce que an dalen de tɛ ɲɔgɔn na parce que sinon mɔgɔw tɛ se ka fo marabu minnu ka ca bibi in na u tɛ se ka dégâts kɛ dégâts bɛ ka kɛ cogo min na quoi u tɛ se ka dégâts kɛ dégâts bɛ ka kɛ cogo min na dɛ et puis an y'a ye fɛnɛ aya bɛ siran saya dɛ wala an bɛɛ bɛ siran ɲɛ an bɛɛ bɛ siran ɲɛ an tɛ se ka kisi dɛ wala an tɛ se ka kisi mais ala ka n'a cɛ janya ala ka ne a n'aw bɛɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen cɛ janya sinon mɔgɔ si yɛrɛ kɔni an tɛna kisi ne yɛrɛ kɔni bolo nin comportement in kɔni an ka da ala la dɔrɔn an ka da ala la dɔrɔn donc fɛn fɛn i ka wuli k'i ka seliw kɛ ka da ala la dɔrɔn donc ne yɛrɛ kɔni bolo foyi t'o bɔ et puis mɔgɔninfinw ka kuma ɲɔgɔn fɛ nin fɛn fɔr'i ye a lase mɔgɔninfin ɲɔgɔn ma pour que au moins kow ka tɛmɛ quoi o kun ye épisode 18 ye donc sisan an bɛna épisode 19 la donc ne y'o titre kɛ pourquoi empêcher sa femme de sortir pourquoi k'i muso bali a ka bɔli la ne ma nin faamuya dɛ Ahmed ka vacances ta ko keleya jugu k'o daminɛ mɔgɔw da la k'o ti ban i b'i ka vacances la ko awa ti bɔ a ti bɔ kun jumɛn na parce que a donfiniw o m'ale ja
parce que mɔgɔw bɛ kuma ko o la quartier la mɔgɔw bɛ kuma ko la quartier la ne balimaw wa nin ko ninnu de fɛnɛ bɔlen bɛ Mali la u bɛ mɔgɔw ka furu sa ten n'u da ye bɛɛ sigilen bɛ ka observation kɛ ne yɛrɛ kɔni bolo ne bolo kojugu tɛ dɛ muso mana furu ka ban pour quelle raison il faut que muso k'a bila musokɔrɔba position sugu dɔ la c'est vrai qu'il faut k'a ka finiw ta woloma a ka finiw don ta woloma parce que fɛn fɛn kɔni muso bɛ se ka kɛ habillement sexy dɔ mais vulgarité kana don a la quoi ne yɛrɛ kɔni bolo ne t'o fɛ i mana kɛ denmisɛnnin ye vulgarité bɛ vulgarité habillement ninnu kɔni o tɛ da yɛrɛ de la et puis beauté foyi t'o la quoi mais ne bolo a tɛ kojugu ye ni muso bɛ a tun bɛ sawura min ta yan'a ka furu n'a y'o sawura kelen ta furu kɔnɔ e cɛ e de ye cɛ ye e de ye muso furu n'a tɛ déranger mɔgɔw ka kuma o b'e déranger kun jumɛn de la ne yɛrɛ kɔni de t'o yɔrɔnin faamuya dɛ o yɔrɔnin kelen bɛ ka ne yɛrɛ de kɔnɔna fili quoi mɔgɔw ka ko b'e déranger pourquoi hein donc mɔgɔw kɔni i mana fɛn fɛn kɛ de toutes les façons mɔgɔninfin bɛ kuma i man'i yɛlɛma yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔninfin bɛ kuma donc ne yɛrɛ kɔni bolo au moins i ka ko kɛ komi ni ala sira bɛ taa et puis komi n'i yɛrɛ bɛ taa mais k'a fɔ mɔgɔw da kɔni u da tɛ sigi dɛ i mana i kɛɲɛ cogo o cogo mɔgɔw da bɛ kuma et puis o fana ka bɔ a la ala ba ka ci ka tɛ se k'o kɛ ne yɛrɛ dabara banna Ahmed la nin na ne ko a y'a fɛnɛ dɛmɛra a fɛ o la ko parce que a b'i n'a critiquer ka taa a y'a nin yɔrɔnin kɔni na ne ma d'accord i bolo dɛ ne ma d'accord i bolo yɛrɛ muso vulgaire m'o fɔ dɛ parce que fɛn fɛn bɛ habillement vulgarité dɔ bɛ yen m'o fɔ parce que k'i yɔrɔ bɛɛ labɔ o tɛ danbe ye quoi hali jeune filama o tɛ danbe ye mɔgɔ si la mais i ka fini ninnu i bɛ se ka pantalon don sutura la i bɛ se ka jupe don sutura la i bɛ se ka robe don sutura la ne bolo o si de tɛ kojugu ye o si de tɛ kojugu ye du moment a ka di a cɛ ye parce que bɛnkan de ye fɛn bɛɛ ye o donc an bɛ segin ka na kuma kelen in de la tuguni bɛnkan de ye fɛn bɛɛ ye donc du moment a n'a cɛ bɛnna la ne yɛrɛ kɔni bolo o tɛ problème ye donc quartier kɔnɔ mɔgɔw k'u da fara parce que bɛɛ de bɛ kuma et puis bɛɛ de bɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ma donc i mana i tu togo o togo dɔ bɛ f'i ma donc au moins ne yɛrɛ kɔni nin fɛn in parce que o caman ni muso furula i ka n'i habiller tan i ka n'i fɛn tan parce que buramusow fana b'a la a y'a n'a ɲɔgɔnna ninnu o ye mɔgɔ déranger de donc buramusow fana b'a la parce que i furula dɔrɔn il faut k'i comporter togo sugu dɔ la mais furu c'est quoi i ye mɔgɔ kelen min ye so kɔnɔ donc après ne bolo hypocrite modèle dɔ de don wa donc ne bolo i ye mɔgɔ kelen min ye i cɛ ye mɔgɔ kelen min furu mun b'i bali ka ko mɔgɔ kelen sugu ye a ka so kɔnɔ et puis o cɛ kelen o de bɛ tila k'a fɔ k'i pari nin fɛn sugu la a bɛ na ni fini modèle dɔw ye k'a d'i ma et puis ale de bɛ se ka taa pantalon tigiw ni jupe tigiw ɲini kɛnɛma tuguni o ye mun ko sugu ye pour moi hypocrite de don donc pour moi yanni ka t'o jupe tigi n'o pantalon tigi ninnu ɲini ni muso b'a n'a ka jupe n'a ka robe dɔn o basi bɛ min ne yɛrɛ kɔni bolo basi foyi de t'o la parce que yanni ka taa ɲini kɛnɛma ka taa jurumu k'i yɛrɛ kan n'a b'i bolo so kɔnɔ ka ban o t'a bannen mais bon franchement nin ko in kɔni a bɛ tan du moment vulgaire kɔni t'a la ne bolo basi foyi de tɛ habillement na donc sisan an bɛna épisode 20 na n y'o titre kɛ ko les bonnes d'aujourd'hui ko les bonnes d'aujourd'hui awa c'est vrai que an caman de fana bɛ tan dɛ baara ka gɛlɛn an ma dɛ an bidenw kɔni baara ka gɛlɛn an ma ne yɛrɛ ye champion dɔ ye mais k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ ka n'i ka baara kɛ o fana ka gɛlɛn ma parce que mɔgɔ k'i bolo don n ka affaire la o man di ye donc mun ka o minɛ yanni fɛn ka sɔrɔ o la il faut k'i wuli k'i ta kɛ dɛ awa yɛrɛ ne m'ale ta faamuya i tɛ finna i tɛ jɛla a y'a yɛrɛ ɲuman na i tɛ cɛ ka baara la i tɛ muso ka baara la mun de b'i bali sokɔnɔ baara la foyi donc sisan Ahmed sɔnna ka fɛn ta ye baarakɛla ta ye baarakɛla mun o nana o n'a ka parili déjà baarakɛla ni Louis Vuitton
Louis Vuitton tɛ ne yɛrɛ bolo mais baarakɛla ni Louis Vuitton walayi hali a kɛcogo walayi yafara ma i bɛ se ka segin aw ka so i bɛ se ka segin aw ka so a ma s'o la mais de toutes les façons a y'a ye nin ye o a y'a ɲɛ bɛ fɛn caman na aw yɛrɛ ɲɛ t'o la ko parce que k'olu bɛ fɛn kalan de kɛ a donna ta a bɔra ta i mana kɛ kalan o kalan kɛ mais dan bɛ ko bɛɛ la dɛ et puis donc u tun bɛ a tun bɛ ani Amedi tun bɛ Awa kan k'o bɛ fini sugu dɔw don ko ka taa sugu la ka taa ka bɔ quartier kɔnɔ ka taa yɔrɔw la donc sisan ni baarakɛla yɛrɛ nana n'a ka pantalon ye aw bɛna se ka mun de fɔ o la baarakɛla ni pantalon et puis cɛ kelen de bɛ donc awa siranna nin na dɛ cɛ kelen de bɛ fɛn kɔnɔ e taara i pantalon donna k'e bɛ poussière kɛla o bɛ salon kɔnɔ bi baarakɛla ko in a kɛlen bɛ ka mɔgɔ caman siran dɛ a kɛlen bɛ ka mɔgɔ caman siran ko fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ donc aya kɔni Ahmed aya ko a tɛ taa et puis baarakɛla yɛrɛ k'a fɔ vis-à-vis ko n tɛ taa e ma ne ka contrat signé donc mɔgɔ min ye ne ka contrat signé o de bɛ se ka ne lata donc comme awa a ka nin fana ye sali awa ka salibagatɔya de fana y'a lase nin ma mɔgɔ bɛ se ka saliya cogo di tan donc i y'a fɔ ko ka taa baarakɛla ɲini ye baarakɛla i y'a fɔ ko ka baarakɛla ta ye baarakɛla taara ye i yɛrɛ tɛ taa dɔ ɲini au moins i sagonata ni ne kun y'a ye i bɛ taa belebele kɔgɔlenba dɔ ɲini cɛjuguba finmanba ou bien même jɛmanba mais cɛjuguba donc i bɛ t'o de ɲini ala a fɛn tɛ don a la ala a yelen yɛrɛ kɔni o tɛ se k'i cɛ bɔ a ja kan quoi mais e tɛ taa yen foyi foyi o bɛ taa agence la yɛrɛ ma ka taa contrat signer o nana o yɛrɛ la hali i ma soupçon sɔrɔ donc sisan muso ya baarakɛla yɛrɛ y'a fɔ a ye vis-à-vis e ma ne ka contrat signer donc mɔgɔ min de ne ka contrat signer o de bɛ se ka ne bɔ baara la k'ale bɛ yan fo pikini ko pikini mun yɛrɛ ko saya a banna bi donc t'a dɔn sisan ni nina ni u bɛna suite de kɛ baarakɛla in ka ko la parce que baarakɛla in ko k'a tɛ taa donc an tɛn'o tɔ lajɛ siɲɛ wɛrɛ n'ala sɔnna ma en tout cas bi ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ye surtout aw kana ɲinɛ dɛ a y'a partager k'a partager et puis ni mun ma cloche digi n'aw tulo bɛ n na a ye cloche digi pour que aw ka se ka a bɛɛ sɔrɔ yɔrɔnin kelen a ye cloche digi donc a k'an bɛn wagati yɛrɛ à bientôt